Mali ministre min sigilen do bɛɛ ale ni keleya kɔni kama n'o ye colonel Ismail Wage ale kɔni ye cigan kɔni di min ye Mali rebelle kɔrɔw ma. Kani Bozo a yirala k'a fɔ ko Mali ministre min sigilen do bɛɛ ani keleya kama ani ministre min délégué do adamadenya kɔni tɔbɔtɔli kama ko olu kɔni taara bɔɲɛlila mɔgɔw kɔni ye. Ɲɔnɔ mara la a yirala k'a fɔ ko dugu fila kɔni bɛ yen nɔ ko banbagatu kelen do ka bagabagali wale ta ka ɲɛsin o dugulamɔgɔw ma n'u bolila ka bɔ yen nɔ. Yɔrɔso mara la a yirala k'a fɔ ko ye dugu mɔgɔ dɔw wulilen do ka sira kɔni tigɛ ko ka sababu kɛ ko u farala cercle min kan ko o ma diya u kɔni ye. Ayiwa an balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna ni kibaru ninnu kɔni walawalaw ye. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye alcool d'Alger ye n'o ye Mali autorité maaw ni min ye rebelle kɔrɔw kɔni ka bolodi ɲɔgɔn ma walasa bɛɛ ani keleya bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Ayiwa min ye ministre min sigilen do bɛɛ ani keleya kama an ka jamana kɔnɔ ni ale tɔgɔ ye colonel Ismail Wage ale kɔni bɔlen do ka a ka dusumagasa yira ni rebelle kɔrɔ ninnu kɔni kama. O de senfɛ colonel Wage ale kɔni ye sɛbɛn ci ka ɲɛsin Algérie kɔni ministre des affaires étrangères ma. Ayiwa an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama Algérie ale ye jamana ye min bɛ kumaɲɔgɔnya la Mali autorité ale ni rebelle kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa o de senfɛ ministre Wage ni ale ye Mali kɔni bɛn ani keleya kɔni ministre ye ale ka sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a ka foli bɛ min ye Algérie kɔni jamana ɲɛmɔgɔw ye a ka foli b'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ cɛsiri min na Mali kɔni denw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ani keleya min na an ka jamana kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko olu ka jateminɛ la min ye rebelle kɔrɔ maa ninnu ye ko bɛn kɔni t'u hakili la sabula ko ni kuma fɛn fɛn fɔra min bɛ na ni bɛn ye walasa alcool d'Alger in bɛ se ka baaraya cogo min na ko ni rebelle kɔrɔ ninnu kɔni bɛ u ban o ma ko u y'u ban o ma ko u bɛ sɔrɔ ka taa min ye Algérie ka taa u dama kasi Algérie kɔni jamana kuntigi ye k'a yira k'a fɔ i n'a fɔ Mali autorité maaw de tɛ bɛn kɔni fɛ. Ayiwa a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko siga foyi t'a la min ye colonel Assimi Goïta ni o ye Mali yɛrɛ transition ɲɛmɔgɔ ye ko o bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa bɛn ani keleya bɛ se ka segin ka na Mali la cogo min na sabula ko ni Mali kɔni kunkan ko fɛn fɛn bɛ kɛ ko ci bɛ bila min ye sema maaw ye ci bɛ bila u ma walasa u fana k'u da don a ko la sabula malidenw de kɔni don k'a bɛ yamaruya ta min ye assise nationale min tɛmɛna an ka jamana kɔnɔna la ko sema maaw welela o kɛnɛ kan ko walasa u fana ka taa o hakilinata di Maliko kan ko nka ko o bɛɛ n'a ta sema maaw kɔni bɛ ka waleya dɔ kɛ waleya min b'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma pɛrɛn bɛn kama ko sabula olu ka jateminɛ la u ye waleya 11 de kɔni kɛ min b'a yira k'a fɔ ko u ye alcool d'Alger kɔni sariyaw kɔni sɔsɔ. Ayiwa o de k'a fɔ ko olu ka min ye finitugu dagayɔrɔ ye ko u y'o kɔni sigi Kidali ni fanfɛla kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ministre Wage ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ tuguni ko min ye Kidali Gao Menaka ale ni Tombouctou ye ko min ye rebelle kɔrɔ maa ninnu ye ko y'u ka poste kɔni dayɛlɛ yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na tuguni ani min yɛrɛ fana ye ka yira k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ min bɛ nin kɔrɔnfɛn fan fɛ ko u ye sɛbɛn bɔ k'a di maaw ma walasa ni maa ma i bɛ taa sanubɔ la i bɛ l'impôt kɔni sara olu kɔni ye sanubɔyɔrɔ dɔ kɔni bɛ Gao ni Kidali fan fɛ ko ni o ye Taaga ye ko u kɛlen do ka yen yɔrɔ fana kɛ u dagayɔrɔ ye ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ministre Wage ka kuma kɔnɔna la ko min ye coronavirus kɛlɛli kɔni ye an ka jamana kɔnɔ ko olu kɔni ye min ye furakɛlikɛlaw ye docteur ko olu kɔni olu bila ka taa Kidali fan fɛ walasa u bɛ se ka taa maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ cogoya min na ko sema maaw kɔni ma sɔn u ka maga u ka mɔgɔw kɔni na ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni a yirala k'a fɔ tuguni ko nin rebelle kɔrɔ ninnu k'u ye baara wɛrɛ kɛ o de ye k'a fɔ Kidali Menaka Gao Tombouctou taw de ni ko u ka maaw kɔni bila ka taa patrouille la k'a sɔrɔ yamaruya ma di u ma. Ayiwa ko nin makofɔli ninnu ko a n'a ɲɔgɔnna caman ko u y'o de baden ta ka ɲɛsin Mali ma ko olu ye ko ye ko min bɛnnen tɛ accord d'Alger kɔni sɛbɛn kɔnɔna la ko o bɛ ka yira k'a fɔ ko ni Mali rebelle kɔrɔ ninnu ko u bɛ ka ni accord d'Alger kɔni sariyaw kɔni sɔsɔ. Ayiwa o de kun na min ye ministre Wage ko Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la a y'a yira k'a fɔ Algérikaw ye ko u ka fɛɛrɛ kɛ ka bɛɛ lajɛlen bila i place la o de ye k'a fɔ min ni min ka kan nin ko in na o ka di o ma walasa bɛn ani sabati bɛ na an ka jamana kɔnɔ cogo min na ko wagati sera min ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye u ka wuli ka jɛ ka kɛ kelen bɛn ani keleya min na an ka jamana kɔnɔ ko ni an y'a jateminɛ kɛ ko min ye nin rebelle kɔrɔ maa ninnu ye u bɛ ka ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bɛn kana segin ka na Mali la ko wa ko u ye olu kɔni selen u dan na ko olu kɔni bɛ wagati min na bi ni alcool d'Alger in kɔni baara bɛ kɛ u ka wuli u ka fara ɲɔgɔn kan a baara ka kɛ a kɛ bɛn ani keleya kɔnɔna la ko nka u bɛ ka dugu jukɔrɔ ko minnu kɛ ni min y'u diya u b'o kɛ don min na wa ni min ka di u b'o kɛ u t'u sara maa la wa min yɛrɛ ye Mali autorité u tɛ u kumakan bato k'o ye ko ye ko min kan ka dabila an ka jamana kɔnɔ ko wa ko nin ye olu kɔni ka kangarida sɛbɛn ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Mali ministre min sigilen bɛ bɛn ale ni keleya kama ale ni ministre délégué ni o ye Umaru Jara ye ko olu wulila ka taa bɔlen na Kani Bozo.
ayiwa an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama dɔgɔkun tɛmɛnen Kanibozokaw olu kɔni lajarabira ni bingani wale dɔ ye ni o waleya ko mun na ni maa 17 kɔni bɔnɔn'o nun na maa 3 fana kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna ayiwa o de senfɛ ni minisiri 2 n'o ye Ismail Wake ale ni Umaru Jara olu kɔni wulila k'u kun ɲɛsin Banɲagara kɔni mara kan ka se yen nɔ walasa u bɛ se k'u kun ɲɛsin Kanibozo kan ayiwa ko olu kɔni sera Banɲagara min ye février kalo tile 28 kɔnɔna ye u selen yen nɔ u kunbɛnna ni Banɲagara yɛrɛ kɔni gouverneur ni ale farala ni délégation maaw kɔni ka k'u kun ɲɛsin Kanibozo kɔni ma ayiwa u selen Kanibozokaw kɔni fɛ yen nɔ u taara u ye foli ani tasibila kɔni kɛ Mali gouvernement kɔni tɔgɔya la ani ka taa yɔrɔ mun tiɲɛni kɛra yɔrɔ mun ka taa u ɲɛda u kan ani maa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni fatura ka taa olu fana lajɛ ayiwa o kɛnɛ kɔni kan min ye Kanibozokaw yɛrɛ olu kɔni kumara ni yɔrɔ in na u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ Mali autorités maaw kɔni ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka wuli ka bɔ Bamakɔ ko ka t'i ɲɛda olu kɔni kan u ka degun kɔnɔna la ko ye ko min diyara olu ye kosɛbɛ nka u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye ni banbagati walekɛlaw ye ko u yɔrɔ ma janya olu la kosɛbɛ sabula ko an bɛ wagati min na bi olu kɔni sigalen don k'a fɔ ko u n'u ma ja wa o tɛmɛnen ka bɔ yen fana u y'a fɔ ko ni banbagati wale in kɔni senfɛ olu taara ni olu boloyanfɛn bɛɛ lajɛlen ye wa u ye olu ka yɔrɔ caman kɔni jeni wa ko o degun kɔni bɔ olu kan ani o kun na tuguni min ye Kanibozokaw ye i y'a yira k'a fɔ nin délégation maa ninnu ye ko olu mago bɛ min na o de ye k'a fɔ tiɲɛna finitigiw kɔni bɛ baara la nka olu kɔni ka yɔrɔ la olu mago bɛ finitigiw la u kɛrɛfɛ walasa u bɛ se k'u lakana cogoya min na o de ye k'a fɔ ko ka poste de sécurité dɔ kɔni kɛ olu ka yɔrɔ la n'o o yɛrɛ bɛ se ka Banɲagara n'a lamini bɛɛ lajɛlen kanda cogoya min na ko olu kɔni mago b'o la nin wagati in na ko n'o kɔni kɛra o bɛna kɛ nisɔndiya ko ye olu kɔni ma o la olu b'a bila u kunna k'a yira k'a fɔ ko u kelen kɔni tɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔni na hali bi o kɛnɛ kan min ye ministre délégué ye n'ale ye Umaru Jara ye ale yɛrɛ ye kuma ta a ye kuma min ta a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nana bi bɔɲɛli la Mali gouvernement ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔya la wa ko olu kɔni bɛ foli kɛ ka ɲɛsin nin ma kɔfɔlen ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ n'u tanyala olu bɛ tasibila kɛ u ye a y'a yira k'a fɔ fana ko a b'a yira Kanibozokaw la ko u kana siran k'a yira k'a fɔ ko u kelen don ko Mali autorités b'u kɔ kɔrɔ wa u y'a yira k'a fɔ fana ko nin rebelle ninnu bɛ ka nin baara ninnu kɛ k'a yira k'a fɔ olu bɛ san caman baara min na Mali ye k'u bɛ fɛ k'u baara ninnu lanɔgɔ de ko nka ko min ye Kanibozokaw ye u k'a bila u kunna ka ban ko olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni banbagati wale ninnu kɔni bɛ taa ka bɔ yen cogoya min na ko sabula olu ka baara kɔni kun fɔlɔ o de ye k'a fɔ lakana ka segin ka na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ayiwa aw ni ne an ka jɛ ka Umaru Jara kɔni ka kuma ninnu lamɛn nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na Kanibozokaw an bɛɛ bɛ ka nin kɔnɔ kuma dɔ la saya bɛɛ ka kunna mais a dɔ la ninnu ye kunnanja sɔrɔ parce que o sababu kɛra maaw ye maa minnu ni diinɛ t'u la danbe t'u la kana bin fantanw kan k'u bɔnɛ u ni na u ma bɔ u ma min diinɛ tɛ yen ko min bɛ mɔgɔ bila nin sira kan o tɛ silamɛya diinɛ la o tɛ kerecɛnya diinɛ la o tɛ diinɛ wɛrɛ la tiɲɛnikɛla ye tiɲɛnikɛla de ye nka laɲini min b'u la a bɛnbaw ye tu min tigɛ kunu ni colonel Asimi Goita ko bi ko fɔ a ka ji kɛ o yiri in kɔrɔ k'a kɔgɔ n'o de ye Mali ka hɔrɔnya ye u ka laɲini k'o de tiɲɛ sabula kana dugu kɔnɔ ka mɔgɔw lajɛ ka dɔw faga k'aw ɲɛsin sumaw ma k'olu jeni k'a ɲɛsin butigiw ma k'olu jeni laɲini jumɛn b'a la ka kɔngɔ bila dugudenw na u ka futinɛ ka bila jamana marabagaw la laɲini ye nin dɔrɔn de ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ɲɔnɔ mara la ko dugu 2 kɔni bɛ yen nɔ ye mɔgɔw kɔni bolila ko ka sababu kɛ jatigɛ wale kɔni sababu ye ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ɲɔnɔ sɛrigili kɔni na ko dugu 2 bɛ yen nɔ n'o ye Sɛngidara ale ni Famabugu ye ko yen dugulamɔgɔ caman bolilen don ka bɔ u ka dugu la ko ka sababu kɛ banbagatiw ka bagabagali dɔ kɔni senfɛ yen dugulamɔgɔw yɛrɛ ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sɛngidara maaw kɔni ka fɔ la olu ka kuma kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɛra kari tɛmɛnen ko tuma min na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa u ka ciw kɔni na sa ko nin ye cɛ marifatigiw ye k'u tun bɛ moto de la
ayiwa ko nana olu kɔni ka dugu la ka yira ka fɔ ko min ye tile 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko u b'o d'u ma ko u bɛɛ lajɛlen ka taa ka bɔ ni dugu kofɔlen in na ko n'u ma taa ka bɔ dugu kofɔlen la ko n'u nana maa min sɔrɔ ko o bɛ min ɲini o tigi kɔni b'o sɔrɔ ayiwa ko o kumakan in kɔni na sa bɛɛ lajɛlen kɔni girinna ka bɔ ni dugu kofɔlen na ko dɔw yɛrɛ kɔni tun t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min nka olu kɔni y'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ta ko ka bɔ u fɛnkada la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen dugu dɔw yɛrɛ bɛ o kɛrɛfɛ ko o ye Famabugu ye u taara o yɔrɔ kelen nin fana la ko ka taa nin kumakan kelen kɔni fɔ ye ne ye mɔgɔw fana bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka minɛnw kɔni ta ko ka boli ka bɔ yen nɔ sabula u y'a yira k'a fɔ ko n'u seginna ka na maa o maa sɔrɔ yen ko u bɛ kojugu kɔni ko o tigi la nka ko jan'u ka taa ka bɔ Famabugu u ye olu kɔni ka baganw n'u ka balo dɔw kɔni ta ko ka taa n'a ye o de kun na ni dugu fila ninnu ma ko fɔlen bɛɛ lajɛlen taara ka bɔ yen sabula u bɛɛ lajɛlen siralen don kojugu kana u sɔrɔ o de la u kɔni bɛ ka welewele bila min ye Mali kɔni autorités ye u ka fɛɛrɛ kɛ walasa lakana bɛ se ka na olu ka dugu la cogo min sabula olu kɔni bɔlen don u ka dugu la ko ka taa u sigi yɔrɔ wɛrɛ kɔni na u t'a dɔn ni ko in laban bɛna kɛ cogoya min na o de kun na olu kɔni bɛ ka welewele bila walasa lakana bɛ se ka na olu ka dugu la u bɛ se ka segin ka taa u ka denbaya la cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Yoroso mara la ko yen dugulamɔgɔw kɔni tun bɛ wulikajɔ dɔ la nka olu kɔni y'o sonsori fɔlɔ ayiwa kibaruya mun sera ma o de y'a yira ka fɔ ko découpage administratif kɔni kɔnɔna la ko a yirala ka fɔ dugu dɔ farala Yoroso kɔni kan ni o dugu yɛrɛ tɔgɔ ye Mawu ye n'a ale yɛrɛ ni Yoroso kɔni bɛ kilomɛtiri 57 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ o de kun na min ye Mawukaw kɔni ye olu kɔni ma jɛn ni o ye olu kɔni wulila ka wulikajɔ dɔ kɛ o wulikajɔ sen fɛ ni olu kɔni ye siraw kɔni tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dugu kofɔlen ale yɛrɛ bɛ Mali ale ni Burukina de kɔni furancɛ la olu kɔni ye tile damadɔni kɔni kɛ ka yira ka fɔ ko olu tɛ siraw bila ko taama mobili foyi tɛ tɛmɛ olu kɔni ka sira kan nka a yirala ka fɔ ko kunun min kun ye marisi kalo tile fɔlɔ ye ko olu kɔni ye siraw kɔni bila ka yira ka fɔ ko u ye laɲini minnu kɛ ko daka don laɲini kuma la ko ni gouvernement kɔni ma olu kɔni ka laɲini ninnu kɔni sabati olu bɛna wuli k'u ka wulikajɔ in kɔni kɛ ayiwa ni wulikajɔ in yɛrɛ sɔrɔla mun de fɛ o de ka fɔ ko découpage administratif mun kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Mawu a yirala ka fɔ ko ale farala Yoroso kɔni cercle kɔni kan o de kun na Mawukaw wulila ka olu ma jɛn n'o ye ko olu bɛ fɛ olu ka fara min ye Kuri kɔni cercle kɔni kan sabula u ka kuma kɔnɔna la ko Yoroso ale ni Mawu ka jan ko fo o bɛ kilomɛtiri 57 kɔni bɔ ko min ye Kuri ye ko o ni Mawu kɔni bɛ kilomɛtiri 37 de kɔni bɔ o de kun na ko olu tɛ sɔn olu ka fara Yoroso kan ko olu bɛ fɛ olu ka fara Kuri de kɔni kan ayiwa o de kɔni kɛra olu kɔni ka wulikajɔ kɔni kun ye ayiwa nka an bɛ wagati min na bi k'u ye wulikajɔ in kɔni sonsori k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka u ka laɲiniw kɔni kɔnɔ nka ko ni laɲini ninnu kɔni ma bɔ a sira fɛ u bɛ wuli ka wulikajɔ ninnu kɔni boloda kura ye tuguni an balimaw ni de kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la